ka connection ta ka ko beke ka ke awye isigini I kungolo lanimbe ika horo muso gamaka ibiki ga ala togo kalan lafiya kono mone tala ka wuli ka voyage ka tala togo nyini ote ali bi mogo ko badrani ensemble pour réussir escroque ko nambara todo ko mo nyuma unte mais shooting clé ensemble pour réussir be ka ala togo minu jigi bu coup d'état ka mogo anarki ka mogo escroque nay fo do bu ku damana groupe dayele nay bon imaye farafin dembe ko ka gele kosbe anganga mabaw bonya anga hakili tora kalo sara yere kuma kana fo me beka nga miri kanyeshi anga mabaw ma sangano wakati be ensemble pour réussir, ensemble pour vivre ensemble au monde ici et au-delà. Il faut que chacun de nous mette ça dans sa tête. Nous vivrons ensemble et on va arriver ensemble. On réussira ensemble, on va arriver ensemble. Ici au monde et au-delà. Vocal suivant. Bon, mi problème est minute sirudon. Olubuka e komi ni mutaki muhaya de no de maki sina fi abadan. Ay mutaki muhaya te de ay ko be haya de do. Abe ko be de ke. Maki sina fihi abadan sanganantene na. Sanganantene alala. Ibi fen nyini na ka dese o sangari irali. Ibi wari nyini na ka dese. Iti sera ka war soro. Sadi ika fere fere tige ika dabaro dabar tige ma se ka war soro. Ma ki sina fi abadan be se ka ke ibi war soro parce que war man kanga sangani ma ki sina fi abadan ni o kele bisigiya kono iba miri I hakili nauna karsa kabe ne kele karsa tisene koro be fe ko jugu kedale quoi ou be karsa na folo soro kane toy ne be karsa detiri parce que ma ki sina fi abadan gundo ne bo do yaya donc ora ibata ka kele o kera mutakimu ingani de be barake ne maki sina hayatu maki sina fi abadan comme mani fin foi sadi mani finte jinate melekete ay foi te sangani alami donc ne o nashita kibi dabariti ke ka koko kena ibi feka warli soro donc ne o hayata ka dabariti ke na dora bi gira ka fode ko warte se ka sangana ke ni o ibe faka muso do de karaba ka soro o muso ti se ka sangani parce que foi te se ka sangani alaye o kuma de ta ka to ka dabariti ke na imani fi nyona est-ce que ay siru don folo mais do manata ala to kelen depuis do yere be kalanden do be depuis ala dama de ka haya ne reme maxina fi abadan adu be corona wona ege kalandi parce que ni ma corona do ti saka don corona kono ka fin do ta corona kono ki yere makudla jango kama wore makudla ne kuma na chogo do sa obi singa foko badara ka kuma meson tili imaya iti sika barake corona kono ka to ti corona do ko jugude o corona haya be ngo koro di bala arabukan dun sugu kacha arabukan do be no kuma ni fo ba fi ma ko we ana do jani mo yin ibn kaima ibe bamana ngama abisinga fi ma ko naam ana aarifu bi lugati bamaniya au fransiya meni dara warshi ko nana abata fi ne ko chogo jume da ba fi ne ko ana asmahu bi lugatil fransiya au bi lugatil bamaniya ngo arabu kan fana yelama nole comme Côte d'Ivoire na ka bamananga Burkina na ka bamananga fo chogo Mali na ka bamananga fo chogo ni tara Côte d'Ivoire ka ta fo ko ibi jula kan o ba fiene ko julale ya mais en fait Burkina ni ba fo ki obi yin ibi jula kan o be ti jula kan parce que jula kan e bamananga mais ni tara Mali ni ma fo bamananga fo lu fana ta famia mais abedu be bamanangan kelen de fora itara la Guinée au kan kelen ne bolu fana fay c'est comme ça donc fika sera ni benye donc kasika don femi e be faka femi takabara akuma kan ire mu de parce que abukumi inafo ni ko krishi mana ke chugo an fe bamanan orla Allah ba bita fo de ko ne ko ala ne ko akira ube ba fo ne ko
shukoro ani ibi jodo to ta ka faraka e kera kafiri e kera flanga fuye qur'an fana beti